Ne tɔgɔ ye Kadija Bagayogo ye. N ye coordinatrice de projet ye n'an bɛ projet min kɔnɔ yan bi n'o ye mobilisation et sensibilisation des organisations féminines sur l'élaboration de la nouvelle charte. I n'a fɔ an bɛɛ b'a kalama cogo min na janvier tɛmɛnen an y'a ye k'a fɔ ko autorités ye dan sigi charte mun tun bɛ yen ni an b'a fɔ a ma ko accord d'Alger. Donc charte kura de kan ka bila en place commission dɔ bɛ yen ka ban mun bɛ ka baara kɛ a kan. Action jeunes et femmes pour le développement durable o y'a laɲini a dɛmɛbagaw fɛ ka musow walasa musow sen bɛ se ka don ko in na cogoya mun na o kama bi an ye wele bila organisation minnu bɛ yen ni musow ka wulikajɔ fanga ka bon a kɔnɔ kosɛbɛ ka na ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna u k'a faamuya fɔlɔ charte yɛrɛ ye mun ye. Ne ye Ibrahima Amadu Mayiga ye sɔgɔmada in na n bɛ yan nɔ pour ka baara min bɛ sen na pour ka o faamuyali nɔgɔya jeunes ni femmes minnu bɛ yan nɔ. Baara min bɛ sen na u ye a laɲini ka o de lakodɔn ani k'a lajɛ cogoya min na u sen bɛ se ka don baara in na lawaleyali la parce que n'i ye hakilila jigi kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ waatinin bɔ u ye fɛn min n'a tun bɛ fɔ a ma ko accord pour la paix et la réconciliation o y'o accord in annulé c'est comme si accord in a bɔla a ma donc o sen fɛ laɲini dɔ kɛla min ye maliyɛnw bila ka ɲɔgɔn lakumaya dialogue intermalien o organisé la o kɔfɛ fana an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye commission dɔ sigi u ka sɛbɛn dɔ élaboré n'a fɔ ko charte min bɛ se ka bɛn ni réconciliation bɛ se ka sabati Mali la cogoya min bɛ se ka kuma o kan ni fɛn fɛn kan ka kɛ o baara kɔnɔna na donc o commission ye baara caman kɛ bon maintenant ni association ye ni jeunes ni musow de b'a kɔnɔna na olu ka laɲini ye ka a lajɛ cogoya min na olu sen bɛ se ka don o baara la donc sɔgɔmada in na an bɛna baara minnu kɛ la ni an yɛrɛ bɛ min kalama an bɛn'o de expliquer u ye wala o kɔfɛ fana tuguni ka hakilinaw d'u ma min bɛ se ka tu fana bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa baara in lawaleyali la parce que bi n'i ye fɛn fɛn kɛ ni an balakaw ni denmisɛnninw sen t'a la o ye tɔka jɛ ye ne y'u ɲininka ko est ce que u b'a kalama baara bɛ niveau min na sisan wala k'u b'a kalama ko mais ko en tout cas je me suis dit aussi mieux vaut tard que jamais voilà parce que baara kun fɔlɔ bɛ ni ka kun cɛ a remise officielle kɛla an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ ma semaine daminɛ la bon actuellement u bɛ maison de la presse la commission mɔgɔw pour ka presse ni population ladɔnniya baara min kɛla kan bon je sais que a mana kɛ cogo o cogo u jɔyɔrɔ b'a la parce que fɛn dɔ ye charte élaborée mais fɛn dɔ fana ye a mise en œuvre a suivi ani a recommandation ni fɛn ninnu bɛ se ka lawaleya cogoya min na. Ne ye madame Bagayogo Aminata Sanogo ye ne ye commune 3 maire ka représentante ye ne bɛ yan nɔ charte ko kibaruya kan organisation min ye musow ni musomaninw ni musow olu ka ɲɛmɔgɔya olu de ye weleli kɛ bi k'u bɛna ɲɛfɔli kɛ musomaninw ni musow ye charte ko in kan ka d'a kan accord d'Alger o bɔra a ma n'o bɔra a ma ni ko min kan ka kɛ a ka kan mɔgɔw ka ladɔnniya donc ne bɛ yan o hukumu kɔnɔna na ne ye min faamuya la fɛn min don taabolo ɲuman don parce que ko n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔ musow kan ka sen don a la muso man ka den kɛrɛfɛ ka d'a kan i tɛ se ka foyi kɛ ka ɲɛ jamana kɔnɔ ni musow sen t'a la surtout n'a fɔra ko bɛɛ tɛ se ka kɛ musow kɔ abada donc o de kama ne y'o faamuya la wa o yɔrɔ diyara ni musow ka implication. Bita in kɔfɛ i n'a fɔ n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ bita in ye ka sensibilisation de kɛ ka musow mobiliser fɔlɔ k'u sensibiliser charte kuma kan donc bi kɔfɛ an kan ka na atelier dɔ kɛ n'an b'a fɔ ko table ronde o table ronde de kɔnɔna na an bɛna recommandation ninnu ta musow bɛ na u hakilinataw fɔ k'u ka recommandation kɛ donc ni recommandation ninnu taara an bɛna tila ka wuli ka se an ka commission mɔgɔw ma ka d'u ma o kɔfɛ suivi dɔ bɛna kɛ a la parce que a tɛna kɛ baara gansan ye ni baara in kɛra an bɛna commission dɔ bila en place ka suivi kɛ a la u k'a dɔn k'a fɔ k'u ye baara min kɛ k'a fɔ k'a ma kɛ fɛn ye ka taga da yen ten tɔ donc ni suivi kɛra k'a dɔn k'a fɔ k'u ye recommandation min kɛ k'a taara en compte o bɛna kɛ baara ninnu kuncɛli ye ani ka information tɔ lase u ma